be ka fɔ jamana kuntigi sigi n'o ye président sigi ye a dɔgɔdalen don ka bila février kalo san 2022 la cɛbɔ caman be ni siga kɛn bɛ olu ma ka fɔ olu nabɔ jamana kuntigiya président y'a nɔfɛ o mɔgɔw la o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise o dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise n'ale tun ye Ibrahim Bokar Keita ale tun y'u ka marabolo ɲɛmɔgɔ ye o dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko dɔgɔkun tɛmɛnen ko a taara politigitɔn min n'a bɛ fɔ a ma ko URD ni fana ye tɔn min o ye Sumaila Sise tɔgɔlatɔn ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ma surunyamɔgɔw ɲininkale ko tiɲɛ don ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko a taara Union pour la République et la Démocratie n'o ye URD ko sabu ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ani Sumaila Sise tɔgɔlatɔn ko bɛɛ lajɛlen u ka ŋaniyaw n'u ka kuntilennaw n'u ka laɲiniw ye kelen n'o de ye bɛn ni karama hakɛw bɛ se ka sabati an fɛ Mali kɔnɔ cogo min o Sumaila Sise min n'a fatura sango hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a y'a ka minɛnw cɛ ka taa URD la RFI y'a jira k'a fɔ diɲɛ hakilina kunba dɔw bɛ yen i n'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko international libéral ninnu ye kuntilennaw ye kuntilenna minnu politigitɔnw wala politigimɔgɔw kɛn bɛ k'o kuntilennaw ta diɲɛ fantan naani fɛ wa Bubu Sise ko a y'a ŋaniya bange koyi politiki siratigɛ la ko sabu maa si tɛ kɛ URD ka tɔn ɲɛmaa ye cɛbɔ ye fo k'a sɔrɔ i ye URD tɔnden ye février kalo nata san 2022 jamana président sigi o bɛna kɛ kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ RFI yɔrɔ ko Bubu Sise bɛ k'i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cogo min a yɛrɛ bɛ se ka ŋaniyaw sɔrɔ ka dɛmɛbaw sɔrɔ a yɛrɛ la ka sɔrɔ URD dun a sariyaw y'a jira k'a fɔ ko maa si tɛ se ka bɔ ka kɛ cɛbɔ ye URD tɔn na fo k'a sɔrɔ i ka kɛ URD tɔnden ye tɔndenya dama tɛ koyi fo i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min sinsin yɔrɔ b'i la tɔn na tɔn yɛrɛ bolofara minnu bɛ dugu ma f'i ka kɛ o ɲɛmɔgɔ dɔ ye o siratigɛ la min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko a kan ka se bɛɛ lajɛlen jira ka se ka URD tɔndenw fo URD tɔn bolofara sigiw la fo a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ se ka olu fara ɲɔgɔn kan o lahalaya b'a la a juguw ka ca URD la kosɛbɛ URD yɛrɛ tɔn ɲɛmɔgɔw kolatigɛla caman bɛ yen a n'u ka hakilinataw ye kelen ye nka dɔw bɛ yen fo a ka olu la limaniya fɔlɔ de o baara de bɛ sen na aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise n y'a jira u la cogo min k'ale tun ye Ibrahim Bokar Keita ale tun ye a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye a bɛ kalo damadama bɔ bi a tun jalagelen don wala siga tun kɛn b'a ma k'a fɔ k'a tun ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛ don latɛmɛ fanga in a tun ye janfa dɔw labɛn o kɔ na ko nka ko sariyatigiw ye a lajɛya kibaruya in an ye nin sama ka bɔ faransikaw yɛrɛw tɔgɔ la kunnafoni labɛn bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ ale ma ko RFI sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko kɛnɛdankura ale y'a jira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko a ka jɔda ka bon kɔsa in na kosɛbɛ URD kɔnɔ k'a sɔrɔ duguduguma kuma fɔbaga dɔw tun y'a jira k'a fɔ k'a ka sɔrɔ tɔn min na ko tun ye adema de nka a nana ye k'a fɔ kuma tɛ tiɲɛ ye mufti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye tɛnɛnkun ye ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise mɔgɔw bɛ a bisigiya bi kosɛbɛ k'a fɔ ko komi o yɛrɛ de y'a ka denbaya ye a ko ɲɛɲini na cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise bɛ se ka don URD la cogo min o siratigɛ de la ko jamakulu dɔ tun wulila o nana dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise kumaɲɔgɔnya cogo min a bɛ se ka don bolominɛ tɔn na ɲɔgɔn bolominɛ tɔn na komi an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi furancɛ jamana kuntigisigi min n'o kan ka dɔgɔda san wɛrɛ bɛɛ lajɛlen hakili de bɛ o la komi ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise jɔda min b'a la URD kɔnɔna na o de ye secrétaire aux questions économiques fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye nafolo ni sɔrɔ ɲini dabali fɛrɛ ɲɛmɔgɔya bondaso ye ko a b'o jɔyɔrɔ de la a b'o jɔyɔrɔ de la jɛnɛ min n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise yɛrɛ sɔrɔyɔrɔ ye mɔgɔ dɔ ɲininkali i n'a fɔ Hamidu Bokum ale ye URD tɔn ɲɛmaa ye Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnyara min ye tɛnɛnkun ye a ko min ye Bubu Sise a ka don tɔn na o kɔni ye hakilina kelen de ye sabu o ye a ka kɔlɛ n'a ka denbaya de Bokum fɛ ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise balimaw caman bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen u bɛ politiki tɔn kelen de la Bubu Sise ka dɔnni URD la kɛra cɛsiri de kɔfɛ ɲɛfɔli minnu kɛra mɔgɔw fɛ
ko dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka doni fɛn min y'a sinateliya sibiri n'o bɛna juin kalo tile 26 ma URD ka bolofara min bɛ jeni olu de y'a ta ka kɛ tɔn ɲɛmɔgɔ min sigilen don fɛn o fɛn ye sɔrɔ ni nafoloko ye tɔndenw fanba bɛɛ lajɛlen olu sɔnna dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka doni ma caman yɛrɛw bɛ a kɛra olu fɛ la ye kosɛbɛ sɛbɛn an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasilasi sɛbɛn min kɔnɔ a bɛ fɔ ale ma ko kɛnɛdan kura Kilima Dambele ale kumana Bubu Sise ka tagali ko ka URD la Kilima Dambele ale fana ye politique mɔgɔ ye a tun bɛ M5 na a ka wulikajɔ caman ɲɛsilen bɛ ŋanamuŋanaw min bɛ jamana kɔnɔ ani nafolo minnu bɛ tunu a ka wulikajɔ caman bɛnnen bɛ o kɛlɛli ma Kilima Dambele ye min fɔ Bubu Sise ka tagali ko la URD la an k'o lamɛn. Bon, ne a kuma mais yɔrɔ ni fɛn ninnu a commenter man ne yɛrɛ ye. Je pense que ni Sumala Sise tun bɛ balo la tun bɛ sa bi tugun bilahi parce que saya ma ɲi saya bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la dɛ. Ne min da Sumala Sise kan Sumala Sise ye sɛgɛn min kɛ ani IBK ye min da ɲɔgɔn kan Bubu kɛ IBK ka ministre waati bɛɛ o Sumala kelen de salen u ka tɔn min sigira fɛ ka jɛnatigɛ bɛɛ don tɔn min na tɔn min yɛrɛ kɔsɔn n'u y'a minɛ ka taa n'a ye otage la parce que a taara ɲɛfun ye campagne de la ye o tɔn min yɛrɛ kɔsɔn fɛnɛ na la mɔgɔ bɛ fɔ siga la n'a sara o su kɔfɛ o ennemi numéro 1 de bɛ ta bi ko donna o ka tɔn na Sumala ni y'a sɔrɔ Sumala kun bɛ se ka kuma an kan mɛn bilahi dɔw kun b'u kun biribi k'u kun tu mɔla c'est mɔla fɛ u kun b'u yɛrɛ faga donc e bolo man ka kɛ de ou bien nin bɛ kɛ cogo di i m'a ye o de la n y'a f'i ye n ko politique n'i ka fɛn barikaman di mɔgɔ barikan ma a b'a barika bɔ a la ni malien bɛ da politicien na cogo di malien bɛ politicien lamɛn cogo di malien bɛ se k'a fɔ k'a b'a ka fɛn ɲɛnama di politicien ma cogo di ni mɔgɔ minnu yɛrɛ ka baara ye nin parti dayɛlɛlen don bɛɛ ye mais parti se ka di bɛɛ se ka don a la danbe dɔw bɛ ko dɔw la o tɛ se ka kɛ bilahi ala an fɛ yan tɔn dɔw bɛ yen kɔmɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw bɛ se ka don kɔmɔ la komi ne tɛna kɔmɔ gindo bɛɛ fɔ n tɛna sigi Facebook la o fɔ mais kɔmɔ tɔn dɔw bɛ yen siya dɔw yɛrɛ bɛ yen olu se ka don kɔmɔ la numu ta ye kɔmɔ ye i ka taa numu ɲininka domo ni do ani ɲa ani kɔrɛ bilahi bɛɛ tɛ don a la hali diinɛ n'i bɛ don a la i bɛ ko dɔw de dabila n'o tɛ e tɛ se ka don diinɛ na jogo dɔw bɛ yen ani taabolo dɔw bɛ yen u b'o bila de n'o tɛ diinɛ se ka don a la o kɔrɔ ko mɔgɔ tɛ don fɛn na ten n bɛ fɛ ka min f'i ye mɔgɔ tɛ don fɛn na ten mais ne tɛ Bubu jugaya la an bɛ fasoko de la ni fasoko don an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛ parce que Bubu ye min ye bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ yan a ye min kɛ bɛɛ b'a dɔn don min na M5 mɔgɔw bɛ faga Bubu ni IBK fila de tun bɛ fanga la don u b'a fɔ k'an ka jɔ ko jugement kɛ n ko dɔw bɛ Mali kɔnɔ u bɛ nin fɛnɛ fɔ quoi que nous attendez que la justice soit faite parce que comme u tigɛlen bɛ Mali justice la olu b'a fɔ ko attendez justice ka fait comme ça u b'a fɔ ko bɛ mɔgɔ amuru c'est-à-dire que kiritigiw ka ko bɛ yen mais danbe ani yɛrɛdɔn o kɔni tɛ sɔn ko dɔw ma mais danbe ni yɛrɛdɔn ko don Bubu ni IBK de tun bɛ fanga la ni fagali kɛra a kɛra olu de ka fanga kɔnɔ ne t'a dɔn cogo di o bɛ kɛ don min na ni mɔgɔ ye IBK kɛlɛ ka Bubu kɛlɛ Sumala Sise o fɔlɔ ye il était l'opposant numéro 1 tête de file de l'opposition au cas parti nin bɛ taa don o de la bi lala k'u bɛna kɛ candidat ye i bɛ tigɛ maliyɛnw na o ye tiɲɛ ye mais a tɛ se nin bɛɛ ma mɔgɔ kɔni bɛ se ka tigɛ maliyɛnw na mais a tɛ se nin bɛɛ ma au moins u k'a miiri ko danbe dɔɔni b'an na u k'a miiri k'a fɔ ko an bɛ diinɛ dɔ la n'u b'a fɔ min ma ko chrétien ou bien silamɛya islam o tɛ sɔn ko dɔw ma an maliyɛnw tɛna sɔn o ma ni Bubu kun bɛ se ka fɛn dilan a ye san 6 kɛ IBK nɔfɛ a kun b'a dilan foyi fo k'a bin don min na Bubu tile la wa nafolo min suyana n'a da fɔr'i ye bilahi i b'i da bi i tɛ sunɔgɔ e b'a da dɔn 250 milliards i b'a multiplier par 6 o ko jan ko ya miliyari 250 san o san i b'o multiplier par 6 u ka bɔ k'an sɔsɔ mais nin na ma loi d'orientation sɔrɔsiw ka wari min dunna a dunna ka Bubu de to i Bubu to IBK ka fanga kɔnɔ qui était ministre des Finances qui était premier ministre après il est devenu mais qui était ministre des Finances la loi d'orientation et de programmation militaire 1230 milliards ka bɛɛ dun avion wari minnu dunna o kɛra k'olu de to fanga la donc e bolo a kan ka kɛ cogo di u kun kan ka kɛ cogo di a man ka dun parce que a fɔra écoute c'est pas à moi de donner la leçon à l'URD ne de bɛna fɔ URD mɔgɔw b'u ka parti kɛ cogo min na ne ma tila n yɛrɛ ta la fɔlɔ mais ni Bubu kun nana ne ka parti la ne b'a fɔ Bubu yɛrɛ ka taa dɔ créer fo ka diɲɛ wuli tɛ don ne ka parti la ne tile man ka parti e Bubu Sise n'i tɛ fɛ pɛrɛn ka du la i b'i mabɔ wulu la han n bɛ dan ye n'i tɛ fɛ pɛrɛn ka du la i b'i mabɔ wulu la mais URD bɛ FSD kɔnɔ FSD ɲɛmɔgɔ min bila Sumala Sise nɔrɔ o ye Choguel de ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale de kɛra jamana yɛrɛ marakulu ɲɛmɔgɔ ye n'o ye premier ministre ye a ka dantigɛli dɔ senfɛ a ko cɛfɔ ni kanbɛn ni bolonɔbila kɛra la Mali ni marifatigiw fɛ n'u ko a ma ko accord pour la paix et la réconciliation ko a lawaleyali kɛkun b'a la tun yɛrɛ b'a la faasi koyi
nga ale yɛrɛ kɔni fɛ ko a ka kɛ ni kodɔn ye a ka kɛ ni faamiya ye a ka kɛ ni hakili maya ye o dantigɛli min kɛra Cogɛl Kokala Mayiga fɛ a kɛra kulu min bɛ yen n'o sigira faso ana a sɛnsɛnkɛbaw fɛ o kulu in n'u k'a ma ko comité de suivi de l'accord Mali ni Mali dɛmɛbaw tuma min na cɛfɔ ni kanbɛ bolonɔbila kɛra sɛbɛn na u ye kulu dɔ labɛn ko kulu in bɛna kɛ cɛfɔ ni kanbɛ sɛnsɛnni n'a nubɔli ye o ye lajɛ kɛ lajɛ 43 min kɛra Cogɛl Kokala Mayiga ye nin kuma in de fɛ a ko Cogɛl Kokala Mayiga ye nin kuma in de fɔ o senfɛ a ko Mali denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka dabali ni fɛɛrɛ de ɲini yanni u bɛ u ka hakilinataw duni ka duniya sɛgɛrɛ ka sɔrɔ min ye cɛfɔ ni kanbɛn bolonɔbila kɛbagaw ye n'o ye marifatigiw ye olu yɛrɛw kɔni fɛ yanni furancɛ fanga in bɛ tɛmɛ o tuma ko olu bɛ Mali u bɛ laɲini ninnu lawaleyali to Mali marabaaw yɛrɛw bolo nin lajɛ 43 in senfɛ n'o de ye kulu min a fɔra ka fɔ cɛfɔ ni kanbɛn min ni bolonɔbila kɛra u la n'a bɛ fɔ o ma ko accord pour la paix a lajɛ 43 in a dayɛlɛli la min ye Cogɛl Kokala Mayiga ye a ko kabili danaya dara ale kan ale kɔni bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to nin ko in bɛ kɛ ni faamiya ni kodɔn ye min ye jamana yɛrɛ bɔrɔtɔra kɛlɛbolo n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ale ko k'ale nisɔndiyara nin na nka a b'a fɛ k'a dɔn yala Cogɛl Kokala Mayiga ye min fɔ n'o de ye cɛfɔ ni kanbɛn ye k'a kɛ ni hakili ni kodɔn ye yala a bɛna waleya cogo di olu kɔni segin bɛ k'a kɔnɔ de Atayi Aga Mohamed n'ale sema n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad mɔgɔ ye a ye min fɔ ka fara k'a ko an mago bɛ Mali min na bi o ye Mali bɛrɛbɛrɛ de ye Mali min n'o ye Mali yɛrɛ ye a ko cɛfɔ ni kanbɛn o y'a tɛmɛsira dɔ de ye min kɔni ye maa minnu sigilen don yɔrɔw la yɔrɔ minnu kana sabatilen tɛ a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi k'a fɔ k'i bɛ cɛfɔ ni kanbɛn k'i b'a la waleya o yɔrɔ ninnu na ko ɲɛci t'a la Boubacar Albasha Touré n'ale ye kulu min n'o ye conseil de salut de l'Azawadi ale kɔni a ko maa minnu sigin bɛ o yɔrɔ ninnu na u bɛ fɛn min ɲini dɔrɔn u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min n'a fɔra k'a fɔ i bɛ bɔ Gawo i tɛ se ka taa Ansongo a bɛ Zanga ni Burem ka taa Intilit ka sɔrɔ bi ma k'i kan k'i bolofɛn minɛ i la i ma lebu yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɔnbɔw mugu pɛrɛntaw bɛɛ bila i ɲɛ sira la ale ka nin kuma ninnu a kɛra musow fɛla ye muso minnu tun bɛ a kɛnɛ kan olu y'a jira k'a fɔ olu bɛ furancɛ fanga wala donlatɛmɛ fanga ninnu nɔbɔ u yɛrɛw ni marifatigi ninnu kɔni u ko olu kɔni bɛ ka ɲani u sigiyɔrɔ la u balimamusow bɛ bin bɛ kɛ olu kan dɔw bɛ minɛ ka taa n'u ye tuma dɔ la a bɛ lamɛn k'a fɔ u nana bogotiginiw minɛ ka taa n'u ye bogotigini ninnu su tɛ ye wa u yɛrɛ bakun tɛ ye Madame Touré Zuhara Touré ale ye ɲɛfɔli kɛ nin cogo la tan kunungo donkibaru kɛnɛ kan y'a jira u la k'a fɔ Mali sɔrɔlasiw labɛnnen cogo kura ko o dɔw donna Kidal ko nin ye wasakoba ye haminako ninnu fɔli min kɛra Cogɛl Kokala Mayiga ye a ye hakililatigɛ di k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛw bɛ tigɛ teliya la Cogɛl Kokala Mayiga a ko anw malidenw ni an kɔni bɛ na an ka laɲiniw ma cogo min an bɛ se ka joli bɔ ni jɔ an fa dugukolo kan an bɛna o siraw ta i n'a fɔ n y'a jira u la cogo min wa a bɛ fɔ anw yɛrɛw fɛ yen an ka kan bɛɛ lajɛlen na ko bɛnkola de bɛ karitabugu mɛn si la bɛnkola de b'a to bɛɛ t'i dama dabɔ i yɛrɛ ye bɛɛ bɛ bɔ da kelen fɛ ka don da kelen fɛ o ni an dɛmɛna an dɛmɛbaaw fɛ jamana bɛ lahalaya min na jamana bɛna yɛrɛ b'o la koyi cogo min langolonyali min bɛ dabali bɛ se ka sɔrɔ la min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye a ye layidu ta ka fɔ senna na teliya kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni marifa ka kan ka minɛ minnu na marifa la minɛ u la minnu kuntilenna wɛrɛ ka kan ka di u ma kuntilenna wɛrɛ na di u ma minnu yɛrɛw ka kan ka bila baara wɛrɛ la k'olu na bila baara wɛrɛ la nin lajɛ 43 in senfɛ a kɛra waati la waati min kunungo donkibaru kɛnɛ kan an y'a jira u la k'a fɔ Mali ka kɛlɛbolo sabanan k'o donna Kidal Mali sɔrɔlasiw donna Kidal minnu bɛ yen n'o ye MLA na nɔfɛmɔgɔw ye u ko nin kɛlɛbolo min taara k'a bɛ taa jamana ka sɔrɔlasiw jɔyɔrɔ de fa u ko min yɛrɛ ye nin kɛlɛbolo min taara ko a bɛ Mali yɛrɛ sɔrɔlasiw ka kɛlɛ daga ɲɛmɔgɔya bulon de ka yamaruya kɔnɔmaw diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew u ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba n'o ye ONU ye u ka ɲɛmɔgɔ
bulu min sigilen don hadamadenw ka hakɛ matarafali a ye kangari gwɛlɛnda k'a jira k'a fɔ hadamadenw ka hakɛ bɛ buruja kosɛbɛ Mali kɔnɔ diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara o kɔlɔlɔ ninnu kan a ko a bɛ min ɲini jamana maraɲɛmɔgɔw fɛ o de bɛ dansago walew kɛ foyi tɛ bɔ a la ni min kɛra a ko ti ɲɛɲini ni jɛlenya ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye bisikiyaw ye bisikiya minnu bɛ hadamadenya hakɛ olu sɔsɔ o dansago wale minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan hali minnu bɛ kɛ Mali sɔrɔdasiw fɛ ko k'a ɲɛɲini wajibi de don ni b'a fɛ basigi kana jamana kɔnɔna na cɛfɔ ni kan bɛ tɛ sabati fo n'a y'a sɔrɔ Michel Bachelet de y'a fɔ a ye dantigɛli min kɛ ko a ye kameli kɛ ka bɔ jamana marabolo cogɛli ko kala Mayiga yɔrɔ k'a fɔ a bɛ ni cɛsiri min b'a to bɛ dansago walew tɔɲɔ ni walew ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ fɛn tɛ bɔ a la k'a b'u kɛlɛ o tuma ale b'a ɲini jamana marabaw fɛ u ye layidu min di u ka layidu ninnu timɛ teliya diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanɛw olu ka ɲɛmɔgɔya bundaso u ko Mali bɛ lahalaya minnu na kabili san 2020 ka se bi ma hadamadenya hakɛ u ti matarafa kɔnɔ tɔɲɔni walew fanga ka bon kosɛbɛ a ko min ye jamanadenw ye bingale wale kɔdabilabaliw bɛ taa k'u sɛgɛrɛ kalo 6 laban ninnu na papalikɛlaw fɛ minnu ko olu nakun ye a silamɛya ni silamɛw jigi ye hali Usama bin Laden u tɔgɔla kɛlɛbolo min n'o bɛ cɛncɛnfuga kɔnɔ a nana wolo kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ fitinɛ banbaliw de ye hadamadenya hakɛ bɛ matarafa kulu min fɛ n'o ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanɛw ka fara ɲɔgɔn kan cikɛkulu ye n'o ye MINUSMA ye u ko dansago dankari wale 617 n'o de ye ka wale cɛjuguw ta tɔɲɔniw ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ a bɛ kɛ kɛlɛbolow fɛ ka daminɛ kabili janvier kalo ka se juin kalo in ma mɔgɔ minnu ni bɔra a bɛ taa mɔgɔ 165 la musow ye 9 ye denmisɛnw u ye 7 ye n'o ye cɛmisɛnninw ye musomanin 2 b'a la muso 9 cɛ minnu fagara u bɛ taa maa 100 cɛ 100 ani cɛ 47 la a kɛra k'a fɔ ɲinɛ fali juguyara ka sago sango ta kan i n'a fɔ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanɛw ka hakɛ ɲini kulu y'a jira cogo min u ye dantigɛli min kɛ u ye misaliya ta ko hadamadenya hakɛ diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara kɔlɔlɔw kan ka sabu kɛ mɔgɔw ka sonyɛni ye ka hadamadenw sonyɛ ka taa n'u ye u bɛ kɛ kabilaw fɛ wala yɛrɛ mankarankulu minnu n'olu bɛ Mopti mara la u ko kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye danamasago ye ani kɛlɛbolo minnu bɛ yen n'u ko olu nakun ye silamɛw ni silamɛya dɛmɛni ye ko kalo 6 laban min kɛra MINUSMA y'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu sonyɛna a bɛ taa maa 300 ni maa 28 hakɛ la o 300 ni 28 cɛ 307 b'a la cɛ 11 b'a la muso 9 b'a la MINUSMA y'a jira k'a fɔ diɲɛ don o don tɔɲɔni walew de bɛ taa ka jamana ka foroba baarakɛbaw sɛgɛrɛ min kɛra ɲinɛ san kalo fɔlɔ la o fanga bonyana kosɛbɛ u ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na olu y'a jira k'a fɔ Mali kɔni diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara Mali kɔlɔlɔw kan a nasira n'a bɔ saraw ka ca wa maa minnu ni tora nin kɛlɛw fɛ a bɛ jate maa ba yirika de hali n'a y'a sɔrɔ magɔn bɛ kɛ sɛnsɛnkɛbaw fɛ fo ka se bi an balimaw kɛnɛdan kura n'o ye Nouvel Horizon ye ale ko kolobaliya wale don ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ye finitigi ye nka i tɛ finitigi kololen ye siga yɛrɛ kɛnbɛ a finitigi dɔw ma ka fɔ olu ye binganikɛlaw ye wala u ni binganikɛlaw bɛ don janfa la Mamani Ture a ko min ye colonel Élisée Jean Daw ye n'ale ye Mali gardew olu ka daga ɲɛmɔgɔ ye ko a ye i banban ni cikan ye k'a ye k'a fɔ ko a bɛ ka sɔn caya bi mun de bɛna u dama kasi finitigi dɔw kɔnɔ a bɛ fɔ minnu ma ko gardew ka sɔrɔ wale ninnu o ni sɔrɔdasiya yɛrɛ tɛ bɛn cogo si la k'i kɛ sɔrɔdasi ye ka tila ka nin wale ninnu kɛ ko sabu a dɔw a ko caman bɛ yen minnu samanen don ka taa kiri la laɲini bɛ gendarmew fɛ wala sariyatigiw fɛ ka fɔ an ka jamana finitigi dɔw olu bɛ ka wale dɔw kɛ wale minnu u taara u ka sɔrɔdasi daga ɲɛmɔgɔ la ka taa damakasili kɛ k'u kan wele ko a nana ye ka fɔ o finitigi dɔw u daw wali u senw bɛ sonyɛniko dɔw la mɔɔw namaralen danaya tiɲɛ n'a ɲɔgɔnna sariya kankɔrɔ sɔsɔ wale dɔw bi kɛ hali minnu ye sɔrɔdasi ninnu bɛ taa sɔrɔdasiya la cogo min a ka ca bi jamanadenw ka finitigiw jalaki hali minnu ye sonyɛni walew ye bolifɛnkow ni nafolokow ye finitigi caman bɛ yen siga kɛn bɛ olu ma ka fɔ olu ni binganikɛlaba dɔw u bɛ janfa la tuma dɔ la
hali u ka marifaw bɛ singa u bɛ taa bi jamanadenw kan dɔw yɛrɛw minɛna k'a fɔ u ye son ye a kɛra i n'a fɔ tiɲɛnikɛla dɔw bɛ yen olu bɛ Mali sɔrɔlasiw senkɔrɔ k'u mankutu tiɲɛ k'a sɔrɔ fanba ye baarakɛla ɲuman ye bisimila Basila. Karamɔgɔ Jose o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye kasobonba ye dɔgɔkun tɛmɛnen u ye fintigi dɔw minɛ a tun bɛ civil la dɔrɔgu de tun b'a kun dɔrɔgu in a bɛ ka don n'a ye kasobon kɔnɔna la ka taa di dɔ ma o tigi bɛ kasobon kɔnɔna la u y'a larawuli min kɛ k'a posi kɔnɔnaw lajɛ o ye dɔrɔgu sɔrɔ a posi kɔnɔ a bɛ se kulokolo ye bɔɲɔgɔnko ma an ye seereya min sɔrɔ kasobon kɔlɔsibagaw ɲɛmɔgɔw ka kɔrɔfɔ la karamɔgɔ Jose o filɛ nin. Kunu 11 wagati sodasikɛ dɔ de nana visite la parce que visite bɛ yen samedi dimanche lɛri don o don fo juma visite min bɛ yen o ye président terroriste ta ye maintenant don dɔ ninnu bɛɛ bɛ se ka na mɔgɔ lajɛ maintenant o kɔnɔna na o kun kɔnɔna na a nana mɔgɔ filɛ la bon an ka kasoba règlement intérieur ye min ye n'i bɛ don prison kɔnɔ fo i ka lajɛ fo an bɛ maga i la ka lajɛ ni fɛn jugu dogolen t'i bolo maintenant o kɔnɔna na a y'i ban bitini y'i ban bon a nana mɔgɔ minnu sɔrɔ da la a kɔrɔkɛw de don u ka jala fana ka bon n'o ye a ka minnu ka bɛ kɔnɔna na olu ka jala ka bon n'ale ye parce que première classe de don et puis a kɔrɔw de don a y'i ban dès lors que a y'i ban mɔgɔw y'a miiri i b'a sɔrɔ fɛn dɔ dogolen b'a bolo maintenant n'a bɛ don forcément a bɛ lajɛ o lajɛli kɔnɔna na drogue de yɛlɛ a kun drogue yɛlɛ a kun service de sécurité o cɛ dɔrɔn ka taa n'a ye bureau peloton la ka taga a ɲininka maintenant o kɔfɛ o sera n'a ye ne fɛ maintenant u nalen ne kɔni ye directeur national wele ka ɲɛfɔ directeur ye situation kɛra cogo min o fɔlɔ ye directeur ye après ka procureur wele ka ɲɛfɔ procureur fana donc an ye nɛgɛ don a la dɔrɔn ka conduit ka taa n'a ye BT la directement parce que walejugukɛla n'a minɛna ka sɔrɔ bɔ a la fila t'a la an b'a cɛ a bɛ taa n'a ye BT la parce que saga filɛ nin ni ne tɛ se k'a dɔn mɔgɔ si tɛ saga san mɔgɔ si saga nin a dabɔra bɛɛ de kama parce que an yɛrɛ de y'a voté an yɛrɛ de ko a kɛ a cogo la ten donc a taara bila gendarmerie la kɔnɔna na ten donc tun bɛna taa di cellule dɔ bɛ yen u b'a wele 9DC tun bɛ taa di olu de ma maintenant mɔgɔ kelen min de don an t'a dɔn parce que a donnen a ma se ka mɔgɔ labɔ mais maintenant enquête kɔnɔna na a bɛna dɔn réellement a bɛna taa di mɔgɔ kelen min ma mais maintenant a ka signaler que kasoba falen don an ka ca dɛ bi bɛ na jama min bɛ yen a ka ca ni jama 2,800 o kɔnɔna na n'a fɔra ko sɔrɔdasi bɛ wuli a ka yɔrɔ la ka na drogue di kasodenw ma ka u kunkolo ɲagami ka bila an na et je pense que baara tɛ an tɛ o sɔrɔdasi ka baara ye kɛlɛ de ye et je pense que an bɛ terrorisme min na a kɛlɛ ma ban fɔlɔ de donc ni kɛlɛ ko de kɛlɛ b'a bolo maintenant a bila aw kunkolo la c'est que agent minnu bɛ yan ani an ka mɔgɔ minnu bɛ yan u bɛ baara la o bɛ baara la mɔgɔ min bɛ ka mɔgɔw 2,800 kɔlɔsi et ko i sɔrɔdasi tɔ au lieu k'i ka na u dɛmɛ u ka baara la e bɛ na mɔgɔw kunkolo ɲagami ka u bila i tɔɲɔgɔn la et ni kasogo cira jɔn bɛ sunɔgɔ Bamakɔ ni mɔgɔw n'u ye drogue sɔrɔ ka min ka u kunkolo ɲagami kɛ u bɛ na mun kɛ sɔrɔdasi kan k'o kɛ sɔrɔdasi ka baara to yen maintenant sɔrɔdasi ka baara to yen a ka baara ye min ye a ka taa a ka baara kɛ o de y'a kɛ très rapidement an ma analyse caman kɛ an y'a kɛ ka taa n'a ye pour que si ni dɔ b'a fɛ k'a ɲɔgɔnna kɛ a ka bila kunkolo la o sɔrɔ kelen de bɛ na a ma kɔnɔ parce que e mɔgɔ n'an y'i minɛ quel que soit ton grade an bɛ t'i fili enquête de kɛ n'i kan ka gɛn i kan ka gɛn ka bɔ armée la et d'ailleurs nin den façon ninnu kan ka gɛn de o nin den façon ninnu kan ka gɛn en tout cas n'a bɛ ɲa unité la ne b'a kɛ den modèle ninnu kan ka gɛn parce que an bɛ baara min na kɛ Bamakɔ bɛɛ b'a dɔn kasogo mɔgɔ kan an dɛmɛ kaso baara la de o man kan an dɛmɛ ka kaso wara kɛ maintenant n'u b'a fɛ ka tiɲɛni kɛ je pense que u ka tiɲɛni kɛ wɔɔrɔ la u kana se an fɛ ni ko in kun bɛna taa di cellule minnu ma est ce que olu bɛ se ka olu ɲagata sɔrɔ nin ko in na o ta drogue ta kan ka taa di minnu ma bon ɲagata sa normalement o kan ka sɔrɔ a la parce que u b'a sɔrɔ a la ne t'a fɔ juge de kan k'o kuma fɔ enquêteur de kan k'o kuma fɔ parce que enquête la a
kan ka taa di mɔgɔ min ma forcément diyagoya a ko tɔgɔ fɔ n'a y'o tɔgɔ fɔ maintenant n'o tigi wulila ka enquête kɛ justice kan k'a ka baara kɛ o maintenant o ti régisseur ka baara tɛ ne ka baara ye min ye ne y'o kɛ maintenant a dira sebe ma ni sebe b'a fɛ ka na a tigi labɔ ka taga procédure kɛ problème foyi t'a la ka sababu ka disposition la an kɔni tɛ mɔgɔ si bali procédure ma parce que déjà que délinquant de don maintenant ni délinquant nana délinquant wɛrɛ fɔ o fila bɛɛ kan ka don kuru kelen de kɔnɔ problème t'o la maintenant e bɛ se k'i da drogue quantité min minɛna est-ce que a ka ca wa? drogue a ka ca je pense que c'est presque 1 kilo n'a ma kilo bɔ a kɔni tɛ bɛrɛ jɛ kilo la a ka ca et puis drogue o drogue dɔlen kaso la je pense que ko belebeleba de don dɛ voilà fɛn min fitinin yɛrɛ n'i y'a min kɛ i kunkolo bɛ ɲagami a kilo kelen kɔni yɔrɔ mɔgɔ t'o kɔnɔ dɛ voilà. ni welewele kan bɛ bolo ka lase carnet de l'air responsable a bɛ kɛ jumɛn a sababu kɛ u ka nin ko in. non ni welekan bɛ n bolo n ka welekan min ye min ye u k'aw ka denmisɛnninw kɔlɔsi je pense que baara ma ban carnet de l'air la baara bɛ yen o sɔrɔdasi man ka bɔ o ka baarakɛyɔrɔ la ka na drogue di kaso la ni baara tɛ yan de don je pense que a ye nkalon tigɛ o an bɛ terrorisme kɛlɛ in kan et je pense que a ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛ a tɛ taa drogue di terroriste la o ka nɔgɔ là je pense que a taa ɲɛsira la terroriste min bɛ an bolo yan nɔ a ka ca ni maa 100 ni maa 60 est ce que faamu terroriste min b'an bolo yan nɔ a ka ca ni maa 100 ni 60 Bamako Mali bɛɛ lajɛlen terroriste bɛ minɛ n'u ma bila yan nɔ u t'a bila Kulukoro maintenant mɔgɔ min b'o baara la yan nɔ détenu droit commun bɛ yen détenu terroriste bɛ yen maintenant mɔgɔ min bɛ ka o garde kɛ au lieu que i ka na u dɛmɛ ka u ka baara ɲɛ i bɛna a kɛ donc u ka chef ninnu u k'a lajɛ u ka baara ye min ye je pense que u k'u guider u ka baara la u kana an tɔɔrɔ quoi franchement parlant parce que an sɛgɛnnen don déjà. Kɔsa in na an ka mɔgɔw wulila parce que fɛn t'an bolo il faut le dire comme ça u wulila kɛlɛ la ko fo an ka droit ye min ye a ka di an tun b'o mankan la an tun b'o kuma la an ka mɔgɔw tun b'o kuma la maintenant o kɔnɔna na kɛ ni sɔrɔdasi ka na an ka mɔgɔ fana sape kɛ a tɛ se ka ɲɛ ça on n'est pas d'accord avec ça maintenant baara ma ban o bolo ni baara ma ban o bolo kɛ u ka kaso de ye ka to yen n'u mago bɛ mɔgɔ la dayɛlɛ u ka taa justice la n'u bɛ tiɲɛ de kɛ. Ça c'est très clair. Maintenant, on va chercher nos dispositions là. Désormais, nous avons là où gain. Nous avons gagné avec d'abord. Parce que nous passons pour montrer que tout est. Non, en tout cas, pression faut que moi aussi quand. Parce que quand ni civil ni bena, il faut que gata permet de communiquer ni. Maintenant, ni fini de là, ni nana, ni cadre du boulot, ami blagado. On t'y bon, oui, depuis la valde. Parce que c'est pas parce que mon kelen kelke ou ko gadabla ou se gadabla ou fana sera do en règlement intérieur la ni porter uniforme nana fla tala ambe kelen o le fait que ambe kelen entreprise na bo ko mais maintenant le fait ambe kelen o kana antoni maintenant ni tonen pour là et je pense que décision de faire d'état au Cameroun ça c'est très clair juge flené nous nana kasbo la kana mo la ni cadre du boulot du mais pourtant nous le mo da du sur la star c'est exactement la même chose. Les cadres de Google, anti-permis, anti-folie. Mais maintenant, au facilité, au pas dans ta offert. Il faut qu'on ait un quelqu'un. Maintenant, il y a un quelqu'un qui a offert. Et bien, amour d'atout. Pour d'atout la famille, faut tu voir. Ça c'est très clair. Mais maintenant, amour c'est vraiment. Maintenant, au cas de et de ma façon, c'est même pas la peine de retourner là-bas. Parce que dès la grande, c'est quelqu'un qui fouille de la grande. Ni wale nunu ye wale ye. Nunu de sorlasiya dambe fiyewu komi ye colonel Jean Dawe a ko a bɛ kangarida kɛ ka bilasirali kɛ ka mɔɔw la faamu fɔlɔ yanni a ka ɲangini daminɛ o siratigɛ de la k'a y'a jira k'a fɔ maa o ma ne kɔni ye finitigi kɛrɛnkɛrɛnniyana i bɛ bolofara min na ni minɛna ni dalu ye k'i n'a ɲangi o mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko ye nin taabolo ninnu kankɔrɔ sɔsɔ o tuma ye k'i sigi ni ɲangini ye tuma dɔ la dɔw yɛrɛ bɛ taa fɔ i bɛ gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la ko nin ye sɔrɔlasi minnu bɛ yen n'o ye gardiw ye olu ka sɔrɔlasi daga ɲɛmɔgɔ nin y'a ka kangada waleyo ye a ko kolonɛli Dawo ye nin fɔ waati la waati min bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ a fɔra ka fɔ jamana sɔrɔlasi dɔw a yera ka fɔ olu ye ɲɔgɔn kɛlɛ jamanaden joli joli bɛ yen n'o ye kibaruya ninnu mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ o ye ka fɔ gardiw ni polisiw u bɛ kɛlɛ la
Sivare o don kelen ko min ye garde dɔw ye ko ye polisi dɔw bɔgɔ ka ye nin lahalaya ni fɔɲɔgɔnkɔ minnu kɛra polisiw cɛ o kɔni ko laban fɔ ka bɛn ni ɲɛɲinikɛr'o la ko garde kelen fana k'o ye lɔgɔliden dɔ bɔgɔ Sikaso nin n'a ɲɔgɔnna walew min ye sɔrɔlasiw ka daga ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni ye u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen ma nin ko in bɛ se ka fitinɛ tasuma bɛ se ka fa cogo min Mali finitigiw hali kɔsa in na a yera k'a fɔ finitigi dɔ ko a yera k'a fɔ a tun bɛ kuranɛkalan dɔ kɛnɛ kan o min ye Sheikh Sufi Bilali Jalo ye n'ale ye Haut Conseil Islamique n'ale ye o tɔnɲɛmɔgɔ dɔ ye a yɛrɛ ko ten ko jamana finitigi ni Sovietna daɲɔgɔn ye ko a ma ɲangi ko a ye kuranɛ kalan dɛ ni fini ye o tɛ ko yana a ka taa nin ɲɔgɔn na kɛnɛ kan k'a tun ka kan ka kɛ a ka ɲɛmɔgɔw ladɔnniya a kɛra i n'a fɔ ɲɛsɔrɔla nin ko ninnu na sabu a kuma cayara kosɛbɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ni Ala sɔnna ma an ka donkibaru nata ninnu na ni Ala ka diɲɛ ye an bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ nin sira ninnu fɛ ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ninnu ye walew ye wale minnu a tɛ jamana finitigiw a t'u mankutu ɲuman fɔ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a k'a fɔ k'a fɔ terrain bolili a bɛna taa tacogo kura la n t'a dɔn ni aw hakili b'a la tuma min na Mulayi Mohamed Abubakar n'a tun lakodɔnnen don ni Baba Mulayi ye ale sugandili min kɛra ka kɛ talifɛnko Mali yɛrɛ donni ka bɔ o dabali n'o fɛɛrɛw bɛ tigɛ tuma min na ale sugandira ale fana tuma min na IBK bɛ fanga na k'a ka ŋaniya ye terrain ka wuli a sigili mun kɛra a tun taara ka taa lajɛ nka o senfɛ e ko terrain baarakɛlaw u ye baara nɔgɔya a bolo wa sabu janvier kalo san 2018 minisiri tun tali min kɛra k'a jira k'a fɔ cogo min na terrain bɛ se ka bolili daminɛ a kɛra i n'a fɔ a ma kɛ terrain baarakɛlaw fɛla ye olu yɛrɛw kɔni ko n'i y'a ye k'a fɔ terrain min bɛ mɔɔw donni ka taa k'o ye terrain bolibaw de ka hakilina ye e ko u ma ta tacogo kura la wa yala terrain bɛ se ka boli ni kunkolo kelen wala kunkolo fila ye wa yala Mali marabaw don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw hakilina jumɛn bɛ olu la hali n'a y'a sɔrɔ terrain tun ye boli daminɛ a ma bɔ ntɛnɛnna ka kari sɔrɔ an ka donkibaru nata ninnu na an bɛna ɲɛfɔli k'aw ye terrain bolili a tɛ taa fɔ baarakɛminɛn ɲumanw a kɛra waati i n'a fɔ minisiri min tun bɛ yen a tun ye a labɛn cogo min a tun ma kɛ terrain baarakɛlaw fɛla ye a yɛrɛ taara ko a ma taa ni fɛn ye yala wari de dira terrain bolibaw ma wa wala terrain baarakɛlaw ma wa nin ko in kɛra i n'a fɔ fɔlɔ in ta kɛra cogo min u b'a fɛ ka kɛ politiki mankutu fɔ de ye wa a ko ma kɛ cogo o cogo yala terrain ka terrain boli ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi kɛcogo ɲuman don wa a bɛna se ka kɛ kɛcogo jumɛn yala chemin de fer yɛrɛ a tiɲɛ yɛrɛ jumɛn ye sira min bɛ bɔ Kayi ka taa Bamakɔ yala o terrain bɛ se ka wuli cogo jumɛn hali n'a y'a sɔrɔ maliden bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ ka terrain wulili kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu bɛ yen n'olu ye Kayikaw ye wala ka bɔ Bamakɔ yan ka taa fɔ Kayi ka taa fɔ Diboli minnu bɛ yen n'olu ye a sira bolibaw ye yala olu ka hakilinata dun ye jumɛn ye a mana bɔ sira o sira fɛ Rajal ale ni terrain cakɛ bundaso mɔgɔw o baarakɛlaw barosigi bɛna k'u fɛ an yɛrɛ t'u lamɛn wa tuma dɔ la an bɛna faamuyali kɛ nin bɛna kɛ baro tako filanan Secrétaire général Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga la wagati min na ani Bacili ye terrain ta yan nɔ maliyɛn bɛɛ nisɔndiyara ko terrain wulila a wagati ni ma fili Mulayi de tun bɛ ministre des transports la programme dɔ fɛngɛ la wagati dɔ la IBK kun ye fɛngɛ dɔ kɛ service voyageur nana relance kɛ su Baba Mulayi ni hakili ma bɔ fɛngɛ hakili kɛla février 2018 yɔrɔ ninnu donc ala y'a kɛ machine min b'an bolo 2204 ani aramu ko olu baara fɛngɛ an y'a baaraw kɛ ka a bilasira kan mɛ machine kun ma consolider ka ɲɛ i b'a dɔn a wagati pression kun ka ca gouvernement da la baara mun kun kan ka kɛ machine na ala ko tiɲɛ a ma k'a la donc a wagati u bɔla u ye publicité kɛ k'a fɔ ko terrain kura sɔrɔla terrain tɛna jɔ a wagati la donc a wagati an ye a fɔ gouvernement ye terrain wulili a ka di cheminots yɛrɛ ye a mission yɛrɛ la ne hakili la Isufu Keita bɛ yan ne ni Isufu Keita ani
ala ka hinɛ na an ka camarade secrétaire général Modibo Fofana ani ministre Antala fɔ Kayi ka taa se fɛngɛ la donc mais an y'a fɔ baara in daminɛnen don mais fo k'o bolo don baara kɔrɔ pour que baara in a kana kɛ fɛn jɔlen ye parce que ni u kun y'a fɛngɛ ten ni bolo ma don a kɔrɔ an kun ma dɔn a bɛ jɔ ala y'a kɛ a wulila février mai 2018 a jɔ la ça veut dire que baara in kun a politique kuma kun ka ca n'a a yɛrɛ la mais terrain kura kun tɛ yan u ko terrain kura de don non terrain kura kun o tɛ machine kɔrɔ de ta la ka o labɛn ka a peinture k'a la ka aramu fana peinture changer mais terrain kura kun tɛ an y'a mɛn a wagati ko terrain taara bɔ jamana wɛrɛ de la ko ka na n'a ye ka na singa ma ka mɔgɔw lawuli ko terrain nana mais terrain a kɛra ten de ya non o si tɛ kibaruya ye o bɛɛ ye bɔlɔnfɛ kumaw ye sinon terrain ma bɔ jamana wɛrɛ la ka na an bɛ don min na ko bɛ machine min aramu voyageur minɛ min nana o nana depuis sous le premier mandat d'ATT si je ne me trompe pas en 2005 entre 2005 et 2006 aramu engine ninnu nana o la o bɔlen kɔ a la minɛn kura wɛrɛ ma na machine fɛngɛ la mɔgɔw bɛ allusion kɛ fɛn min na wagati dɔw n t'a dɔn ni hakili b'a la i bɛ ka deuxième mandat ɲɛkɔrɔla la o Babamula yɛrɛ tile la ale kun taara Sud-Afrique ka taa photo ta ni machine dɔw ye k'a fɔ ko Mali ye machine kura sɔrɔ Sud-Afrique ko o bɛna donc a wagati la an fana bɛɛ siriparana fɛngɛ la an ye ɲininkali kɛ gouvernement an ma se ka kibaruya jɔlen sɔrɔ mɔgɔ si la an fana ta kɛla photo yela cogo min tɔw y'a photo ye bɔlɔlɔsiraw kan cogo min an fana y'a photo ye k'a fɔ Mali ye machine kura sɔrɔ mais kɔsa fɛ an nana bɔ a kalama k'a fɔ ko bon a ko kuma sigi sen kan photo ninnu kɔni ta la sinon machine kura in ko kuma sigi sen kan pour dire que machine kura nana machine kura mana machine kɔrɔ bayɛlɛmanen la o sen fɛ anw ye micro trottoir kɛ ka taa jamanadenw ɲininka dugu kɔnɔ u ko k'u t'u ta yafa dɛ k'u t'u ta yafa IBK ma u t'u ta yafa Babamula ma u ye nkalon min tigɛ fasodenw ye mɔgɔ miliyɔn 20 ni kɔ ka taa fɔ ko terrain sanna Afrique du Sud ka photow ta danga donna a wagati dɛ n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ aw bɔra a kalama jamanadenw ko k'u ye min kɛ ko f'u ka y'u ɲɛ la o de la a jumɛn bɛ yen bi a si tɛ yen bi o non tout à fait parce que tu sais que terrain ko ye fɛn dɔ ye a t'a la ka nɛgɛli dan a t'a la ka fɛngɛ dan terrain tɛ dama moyen de transport ye mais terrain ye an ka culture an ka laada taabolo dɔ ye n'i ye Kayi région yɛrɛ jateminɛ u b'a fɔ ko Kayi la capitale di Arayi ça veut dire que Kayi yɛrɛ ni Arayi tinba bɛ ani ɲɔgɔn cɛ c'est à dire u ka sigiw gulolen bɛ ɲɔgɔn na donc n'i ye Arayi jateminɛ a bɛ tɛmɛ dugu min na Arayi ye dugu min sigi o de ka ca ka tɛmɛ Arayi kɛrɛfɛ k'a to a ma dugu min sigi donc kana ye fana baarakɛla dɔw fana sigilen bɛ olu ka jigi bɛɛ bɛ o Arayi ko kelen kan o baarakɛlaw bɛ gɛlɛya kɔnɔna na o gɛlɛya wagati la e ma se ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ fo ka taa mɔgɔ degunnen ka taa tigi lanɛgɛ ka tila ka jigi latigɛ a fɛngɛ ka bon kosɛbɛ o de b'a to a kuma ma se ka kɛ kuma faamuyalenba ye je pense que fo ka taa dugukolo meleke mɔgɔw tɛna na ɲinɛ nin fɛngɛ kɔ de la part des autorités ka se fɛngɛ ma donc vraiment terrain ko b'o dakun na et puis ka bɔ Bamakɔ ka se Kayi dugu min bɛ sira la minnu tun bɛ ravitailler terrain na terrain ka tɛmɛ ko kelen hali ni terrain bɛ tɛmɛ 3 heures du matin fajiri i b'a ye mɔgɔw bɛ wuli sunɔgɔ la u bɛ boli ka t'u ka feerefɛn feere dugu 300 ni kɔ don min a fɔra ko terrain sanna Afrique du Sud a kɛra fête ye ɲɛnajɛ kɛra dɛ anw y'a dugu dɔw ka ja ye i b'a fɔ 22 septembre de kurakurayara yen nɔ jago tun tɛ tiɲɛ o ye ka mɔgɔw nɛgɛ bon sisan chemin de fer baarakɛlaw ka sarako bɛ cogo di an kɔni famaniw ma n b'a fɛ an ko kuma kelen na sigi Segal ma u ye grève de faim kɛ u tora Arayi kɔnɔ yen nɔ pendant des mois fo mɔgɔ dɔw yɛrɛ ko chemin de fer baarakɛlaw b'u ka so k'u kelen bɛ ka mɔgɔw de sara olu ka taa si Arayi kɔnɔ yen nɔ gardien minnu bɛ dans le parage ani mairie district gardien an y'o kibaruya fana mɛn bi u ka sarako bɛ cogo di u tun ye wulikajɔ min kɛ o san ɲɛ sɔrɔla la wa ok an bɛ i fɔ de passage chemin de fer kɛlɛ caman kɛla sarako ni fɛngɛ ko kɔnɔna na précisément i bɛ ka grève de fɛn min fɔ ne ka syndicat kun tɛ o grève la parce que chemin de fer syndicat ka ca ne ka syndicat kɔni ye syndicat jamakulutigi ye jama fanba bɛ an ka syndicat la n'o ye section syndicale unique INTM ye an gulolen bɛ INTM na parce que grève de fɛn kɛla wagati min ni mɔgɔ min hakili b'a la wagati y'a sɔrɔ dalakan dɔ tun bɛ an ka centrale ni jamana cɛ k'a fɔ ko u bɛna sarako ni fɛn kow ɲɛnabɔ k'a fɔ k'u bɛna baaraw wuli donc à l'époque o délai kuma se raison pour laquelle an tun bɛ o délai makɔnɔni na donc bi sarako bɛ dakun jumɛn na sarako kɔni tola gwɛlɛya kɔnɔna na depuis 2017 ni chemin de fer dola sarako gwɛlɛya kɔnɔna na k'a fɔ septembre 2017 kabi o date la fɔ bi k'a fɔ ko kalo de sala cheminots b'a ka kalo sara sɔrɔ a ma kɛ saraw bɛna retard la souvent kalo 8 kalo 10 kalo 6 bon an bɛ donni min na i ko bi chemin de fer bɛ kalo 6 de sara makɔnɔ na c'est à dire k'a daminɛ depuis
ɲinɛ san jɔ la chemin de fer ma sara kelen sɔrɔ fɔlɔ janvier 2021 fo ka se bi ma papier kɔni labɛnna ka don k'a fɔ ko fɛngɛ la et de passage c'est le moment pour nous de remercier les autorités parce que en son temps u ye crédit demandé le ministre sortant Magafili Dabo ka taa n'a ye ministère des finances là pour le paiement des 6 mois de salaire au 6 mois de salaire de janvier à juin 2021 donc je pense que olu bɛ financer ka niveau là ni financier fɛngɛ min fɛngɛ o la an bɛ se ka an da don la sinon an bɛ don min na ko bi chemin de fer bɛ kalo 6 de sara ma kɔnɔ na an ka kalo 6 de juru bɛ gouvernement na an bɛ o de fɛngɛ ma kɔnɔ na mais chemin de fer bi a baarakɛla minnu bɛ yen n'u ka sara ma sɔrɔ ani baarakɛla wɛrɛw n'i ko i bɛ chemin de fer baarakɛla bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi a bɛ taa jɔ mɔgɔ joli la ni terrain kɛra wulifɛn ye est ce que mɔgɔ minnu bɛ yen bi o mɔgɔ ninnu olu man dɔgɔ wa recrues wɛrɛw bɛna kɛ wa ni recrues bɛna kɛ gouvernement de bɛna mɔgɔw ta wa walima a bɛna bɔ aw de yɔrɔ la aw de bɛna mɔgɔw ta k'u don baara la wa bon de passage ko baarakɛla mun bɛ yen o man dɔgɔ wa an bɛ se ka fɔ baarakɛlaw ka dɔgɔ parce que i b'a dɔn crise in joué la chemin de fer kan kosɛbɛ an bɛ se ka fɔ kabi depuis 2015 nan de la phase transitoire kɔnɔna na baaraw ma kɛ baara jidilenba ye donc an nana se 2018 ma précisément mai 2018 terrain jɔ la net donc k'a ta o san fo ka se sisan ma i b'a dɔn chemin de fer recrutement tun bɛ kɛ de telle sorte que mɔgɔw bɛ recruter jamakulu donc ni mɔgɔw nana jamakulu a ka ca Ala fɛ i b'a sɔrɔ départ fana bɛ sɔn ka kɛ jamakulu donc k'a ta o wagati fɔ sisan san o san dɔ de bɛ bɔ jama na fo ka na an tɔ to mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 13 an kun ye mɔgɔ 14 Ala ma hinɛ na an baara kɛ ɲɔgɔn dɔ la o banna dɔgɔkun tɛmɛnen le passage crise in tan kɔnɔna na i b'a dɔn ni gwɛlɛya fɛngɛ la ka kɛ denbayatigi i bɛ kalo 5 mɔgɔw bɛ yɛrɛkɛ i bɛ kalo 5 kɛ i bɛ kalo 6 kɛ mɔgɔw bɛ yɛrɛkɛ et puis mɔgɔw bɛ stressé kojugu parce que et puis dɔw bɛ taa baara wɛrɛ kɛ mɔgɔw bɛ stressé kojugu a baara wɛrɛ kɛ yɛrɛ man ca yɛrɛ parce que tu sais que chemin de fer problème ye fɛn dɔ ye chemin de fer y'a damana spécialité n'i ye baara min fɛngɛ chemin de fer a ka gɛlɛ ko i ka taa fan wɛrɛ fɛ ko mɔgɔ wɛrɛ b'i utiliser b'a sɔrɔ i utiliser par exemple je prends l'exemple ne ye terrain boli kalan ne bɔra fɔ ni taala fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ fɛngɛ sinon i tɛna taa société wɛrɛ la mun bɛna taa terrain boli ou bien fɛngɛ la ni chemin de fer tɛ ou bien e ka kɛ terrain dilanla ye fɔ ni taala fɛn wɛrɛ dilan mun tɛ terrain i tɛna taa société wɛrɛ la min fɛngɛ donc baara yɛrɛ taabolo fɛ chemin de fer formation dɔw kɛ n'i m'i jija i tilalen kɔ fɔ ni taala baara wɛrɛ kɛ sinon i b'a ye i ye baara min i formela baara min na i tɛ se k'o kɛ donc du coup tu es condamné à rester dans les services et service jɔlen no sa stress o stress yɛrɛ kɛla sababu ye ka bana ni fatuli caman don an kan ni crise in jateminɛ k'a daminɛ 2018 ka se bi ma chemin de fer an baara kɛ ɲɔgɔn min n'an danyana a bɛ sɔn ka se mɔgɔ 28 ma wali 20 mais yɔrɔ min bɛ chemin de fer yɛrɛ bolo ka daminɛ assemblée kɔfɛla la ka n'a bila chemin de fer yɛrɛ ka kɛnɛ minnu bɛ yen jagokɛla minnu sigilen b'o la n'i ko k'i b'o kasabi yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan e k'o tɛ chemin de fer baarakɛlaw sara fo ka taa tɔ bila jamana jigiɲɛba kɔnɔ tout à fait comme an ye a f'i ɲɛna yɔrɔ ko in an ye n da don o la i ɲɛna fɛngɛ la yɔrɔ ko in ye fɛn ɲagaminenba ye yɔrɔ fan caman bɛ mun tɛ chemin de fer yɛrɛ bolo spéculateur foncier ye caman ta yɔrɔ fan caman fana bɛ yen mun n'a tun bɛ chemin de fer bolo mais sɔngɔ t'u la o sɔngɔw ka dɔgɔ fo k'a dama tɛmɛ je pense que Sopafer yɛrɛ confronté le problème min na n'a bɛ ka a nin da fɛn min kan o ye yɔrɔ ninnu bɛ se ka valoriser cogo jumɛn pour que musaka dɔ bɛ se ka sɔrɔ a la ka se ka jɔ mɔgɔw jigiya kɔrɔ ani papier tɛ yɔrɔ mun na wali yɔrɔ min ne olu lakodɔnnen tɛ ni mɔgɔw sigilen b'a kɔnɔ comment est-ce que olu bɛ se ka régulariser pour que olu wari ka don chemin de fer wagande kɔnɔna na sinon an bɛ don min na ko bi k'a fɔ ko yɔrɔ wari min bɛna sara caisse la k'a bɛ chemin de fer ta k'a bɛ se ka chemin de fer sara min jɛlen don a tɛ se ka chemin de fer sara fɔlɔ tant que ni a ko ma fɛsɛfɛsɛ k'a jɛ c'est à dire ka min ma régulariser k'olu régulariser mun sɔngɔ ma ɲi k'olu sɔngɔ dilan n'i ko k'i bɛ chemin de fer musaka sira la a tɛ se a kɔrɔ raison pour laquelle an ko jamana de bɛ continuer ka chemin de fer ta fɔlɔ en attendant k'a ka fɛngɛ kɛ o de y'a kɛ jamana yɛrɛ ye pour que k'a faamuya u ye wari bɔ ka étude financier ka audit fɛngɛ kɛ je pense o baaraw bɛ sen na pour que ka se ka a dɔn dugukolo ko in joli bɛ se ka sɔrɔ a la dugukolo ko in jɔn de b'a mɔgɔ hakɛ joli b'a kan dugukolo ko in jɔn ye jɔn sigi a kan donc n'o baara bɛɛ ɲɛ dɔ la sɔrɔ hakɛ bɛ dɔn ni sɔrɔ hakɛ dɔ la a bɛ se ka boloda sɔrɔ bɛ se ka min ta baarakɛlaw ka kungo kɔnɔna na quoi ka se fɛngɛ la Keita an bɔra ka Segali ka nin kɔrɔfɔ ninnu lamɛn faamuya caman sɔrɔla la sisan chemin de fer kɔni binna o siga t'an si la a binna nka n'i ko k'i b'a binni kun fɔ mun de y'a bin an kɔni y'a mɛn k'a fɔ chemin de fer baarakɛlaw fana tun kelen bɛ ka chemin de fer kɛ u posi kɔnɔ fɛn ye ni min ka mɔgɔw bɛ taa dugu la o b'o wari minɛ k'o bila kun wari tɛ taa kɛsi la u b'a fɔ min ma ko duga chemin de fer binna dɛ mun de y'a bin
comme a wuli to min filɛ nin ye tuguni n'a wulila a kana an kana bi o dingɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔnɔ. D'accord, merci Arajala, i ye min fɔ i ye tiɲɛ fɔ secrétaire général ka kuma kɔnɔ bɔlɔngɔnɔ kuma o tɛ sababa ye quoi parce que mɔgɔ bɛ min fɔ yanni ka den ta n'i y'a ta i b'a ɲɛsin yɛrɛ de ma conséquence min filɛ nin ye découlant l'arrêt du chemin de fer anw de bɛ ka a fɛn vécu a ko b'anw de kun kan bi bon mɔgɔ fana tɛ se ka k'i yɛrɛ ma jugu ye ka ko dɔw kɛ mais chemin de fer bɛ jamana de kɔnɔ sariya de bɛ jamana kɔnɔ n'i ye foro di mɔgɔ ma k'a ka sɛnɛ i bɛ to so ka taa bɔ i ka foro de kɔnɔ fɛn caman bɛ yen chemin de fer bin kun na o ko ka ca n'an ko k'an b'a daminɛ sisan na ka taa bila sufɛla la an t'a bɛɛ fɔ Alajali i b'a kalama hali an ka machine carburant min tun bɛ ta carburant ɲuman tɛ tulu min tun bɛ ta tulu ɲuman tɛ mais mɔgɔw bɛ dugako min filɛ nin ye ka voyageur bila terrain kɔnɔ ka taa Kayi k'a fɔ ko duga effectivement an y'a mɛn n'a bɛ yen tiɲɛ don parce que ne t'a kalama mais ce qui est sûr ne bɛ kun mun dɔn dugako kun ka dɔgɔ olu kun kɔnɔ dugako kun ka dɔgɔ kun kɔnɔ parce que o b'o min fɔ nin ye bɛɛ n'i ka ko tɛ wa ne bɛ n bala Arajali la k'a fɔ a ye nin kɛ secrétaire b'i bala la k'a ye nin kɛ Arajali yɛrɛ b'a dɔn a bɛ ka min kɛ min ka ɲi a ma a b'o de kɛ o anw kɔni b'an ta fɔ mais min ka ɲi a ma a b'o de kɛ chemin de fer ka binni na cheminot sen b'a la certes o ye hɔrɔnya ye mais état yɛrɛ fɛnɛ sen b'a la certes o fɛnɛ hɔrɔnya ye parce que fɛn dɔw bɛ yen olu kan ka gérer o fɛntigi de fɛ tulu min bɛ kɛ machine na fɔlɔ an tun bɛ tulu dɔ kɛ machine na ko ilfina n'a wulila a b'a sere a fɔ Kayi fo ka na machine jɔ terrain bɛ ka boli tulu bɛ ka bɔn terrain bɛ ka boli tulu bɛ ka bɔn a tulu n'i jɔ machine kɛrɛfɛ a b'a seri fan bɛɛ kan ne yɛrɛ tun bɛ terrain accompagner a b'a seri fan bɛɛ kan o kɛra pièces tɛ san foyi tɛ kɛ Arajali tɛ machine kunkolo tɛ mobili tɛ quoi mobili ba kunkolo tɛ machine kunkolo mɔgɔ min bɛ so 2000 ni so 200 2200 sego babɛrɛ o fanga bɛ fɛn min na k'a samara i kan tɔni 100 yɔrɔ kɔni ni ma ɲɛ o b'o o baara kɛ o baara bɛ kɛ sariya dɔ de kɔnɔ o baara bɛ kɛ ladiriya de kɔnɔ o baara bɛ kɛ a kɛcogo ɲuman de kɔnɔ pièce tɛ k'i bɛ taa sugunɛkura la k'a san dɔrɔn ka na monter état yɛrɛ fɛnɛ sen bɛ chemin de fer binni na mais an bɛ yɔrɔ min na bi na komi diɲɛlatigɛ k'o ye falen dɔ tile ka di ni dɔ tile ye o ye diɲɛ yɛrɛ n'a taabolo ye ce n'est pas que n bɛ dɔ tile apprécier ni dɔ tile ye mais an bɛ yɔrɔ min na bi na ani état min bɛ ɲɔgɔn fɛ an kɔni dalen b'a la parce que u ɲɛsinnen b'a ma hali u ye structure min bila sen kan de n'o ye Sopafer ye Sopafer kɛlen bɛ ka chemin de fer ko taabolo min na n'Ala y'an sutura a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲɛnabɔ parce que Sopafer tɛ se ka kɛ foyi ye ni état tɛ wa ni état fɛnɛ ye Sopafer sigi Sopafer fɛnɛ tɛ se ka kɛ foyi ye n'a baarakɛla tɛ komi n ka Sigale y'a f'i ye cogo min dugu jɛ o dugu jɛ dɔw bɛ 15 km parcourir k'i sigi baarayɔrɔ la ni 13h sera u bɛ t'u ka so u bɛ transport juru ta ka na parce que ni cheminot ye cheminot de i tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'o tɛ pour que u kana to so i bɛ to so mun na kalo kelen kalo fila kalo saba kalo naani i bɛ so ye e sigilen bɛ e ma taa retraite la foyi parce que retraite i y'a boucler i sigilen bɛ so bɛɛ b'a dɔn k'o ye sariya de ye e y'o sɔrɔ yen n'o ser'i ma o t'i ka cɛkuluya ye o tɛ dɛ chemin de fer baarakɛla hali n'a taara retraite la a tɛ se ka chemin de fer bila o ye ko ɲuman ye o y'a ye n taara retraite la i jigi b'i ka pension kan ou bien di parce que an bɛ wariko kuma de la o yɔrɔ la an bɛ bɔ so de ka boli dépense ye parce que hali mun bɛ sara Arajali la olu ka ta du 1er au 30 ka couverture familiale ka couvrir a ka gɛlɛn bon jango ye mɔgɔ min tɛ sara bon n'i tɛ sara fɛnw ne sigilen bɛ so yen fɛn bɛɛ bɛ e ma bɔ foyi tɛ ta i kan hali charbon 2 tɛ ta i kan bon de ce fait o de b'a to u bɛ boli ka na baara yɔrɔ bon n'i bɛ retraite la n'i nara ni dumunikɛra sera i bɛ taa so n'i ka pension ta tuma sera i b'i ka pension ta o de y'a to n y'o f'i ɲɛna a binni ka kuma daminɛ la an bɛɛ sen b'a la baarakɛlaw sen b'a la état sen b'a la maintenant n y'a f'i y'a daminɛ n ko sama don n'a wulila ka jɔ sen an b'an rectifier sa an ta ɲini tugun état ye mun k'a k'o kɛ an yɛrɛ fɛnɛ min k'an k'o kɛ ko mɔgɔ mun bɛ na fɛnɛ olu ka lafiya. Sagal baro in jɛyana baro in bɛna s'a kuncɛ wagati ma sɔɔni aw ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛla bɛ cogo di bi olu fana jɔdaba bɛ nin ko in na terrain ka se ka wuli quand même bɛɛ labɛnnen don Kayikaw nisɔndiyalen don ka daminɛ Kasaro ka taa bila Badengo ka taa fan bɛɛ mɔgɔw nisɔndiyalen don ko terrain bɛna wuli aw ni faamaw bɛnnen don mun kan kuma laban ye mun de aw jɔlen bɛ min de kɔri transition in fana tɛ nin kɔ don a la dɛ. Ok d'accord an ni faamaw cɛ bɛ cogo di sɔni k'an da don o la mais dɔ fara
camarade Souf ka kuma kan mun de chemin de fer bi fɛn kelen pewu manque de volonté politique c'est-à-dire jamana ŋaniya min bɛ jamana kɔnɔ ka ɲɛsin chemin de fer ma o ŋaniya man ɲi o ŋaniya de ye chemin de fer bi n bɛ a walawala chemin de fer mun nana ni chemin de fer tɔnɔmadali ye 2003 parce que a yela k'a fɔ minɛn min tun bɛ chemin de fer bolo minɛn kun kɔrɔbayalen don a yela k'a fɔ nɛgɛsira commencé la ka sɛgɛn donc fo ka musaka ɲini ka don nɛgɛsira ani minɛnw na pour que chemin de fer ka se ka baara kɛ ka nafa sɔrɔ a la 2003 manque donc 2003 ka kɔn o ɲɛ jamana kelen pewu dama de kun ye actionnaire ye c'est-à-dire ale kelen de ta kun ye chemin de fer ye musaka kun bɛ bɔ ale kelen de kunna a n'a ka partenaire donc ale nana i kun fosi ka bɔ totalement 2003 k'a di privé ma a y'a di privé ma c'est comme si comme tubabu bɛ min fɔ il a jeté le bébé avec l'eau de bain donc a taara to cogo la u y'u kun fori pewu k'a bɛɛ di privé fana ma se ka musaka sɔrɔ mun bɛ se ka na ni machine kura ye a ma musaka sɔrɔ min bɛ se ka baara kɛ arayi kan ka se ka arayi sinsin donc baarada to la o fɛngɛ kɔnɔna na fo ka n'a jɔ donc ala nana kɛ concession fana ma se ka marcher donc an nana don phase min kɔnɔna na i m'a ye après l'échec de la concession organe de transition min sigila ma organe de transition fana échoué la ça veut dire quelque part volonté min bɛ sanfɛ o volonté yɛrɛ de il faut voir la volonté est-ce que la politique ferroviaire est bien compris par les autorités. Il faut qu'il y ait un fo mɔgɔw ka faamu parce que n'i ko organe de transition échouera mɔgɔw kana kɛ i b'a fɔ transition min bɛ yen n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Assimi Goïta bolo o transition tɛ c'est comme pour que chemin de fer kana bin organe dɔ de bilala sen kan wagati la tɛmɛ organe dɔ don ka se ka chemin de fer ni binni ka i jɔ a n'o cɛ o organe de transition de ko don an k'o fɔ sinon mɔgɔw b'a faamuya cogoya wɛrɛ la dɛ. Tout à fait mais précision de organe de transition c'est-à-dire transition nana an sɔrɔ phase transat dɔ kɔnɔna na parce que comme an y'a f'i ye 2003 chemin de fer tɔnɔmɔdala an taara concession na a nana ye k'a fɔ tɔnɔmɔdali ça n'a pas marché ils ont o kun taara tɔnɔmɔdali kun ye san 25 ye u y'o dan sira la 2015 u ye préavis di mars 2016 u ye organe dɔ sigi an b'a fɔ ma organe de phase transitoire ko jamana ɲɛmɔgɔw Mali ni Sénégal u jɛla ka jɛkulu dɔ sigi ko o kana o ka janto chemin de fer baara la chemin de fer baara kana jɔ sɔni u bɛ baara min boloda o k'olu waleya n'o kun ye notamment nouvelle institution réforme institutionnelle dɔ boloda donc o organe mun nana pour que k'a janto baara la baara kana jɔ fɛngɛra baara jɔra o temps kɔnɔna na gɛlɛya caman nana fo kana kɛ organe yɛrɛ ci la c'est la raison pour laquelle n ko volonté politique de don même ni ye chemin de fer fɛngɛ jateminɛ cheminw ka dugata ni fɛngɛ o ye alibi de ye sinon chemin de fer furadama a ma gulo terrain voyageur la n'i ye terrain voyageur yɛrɛ ka recette ta c'est un service déficitaire a kɛla Mali o a kɛla diɲɛ fan o fan ye m'a fɔ TGV ou bien dans les pays où affluence ba ka bon comme Inde ni Chine ni fɛngɛ ninnu sinon n'i ye terrain voyageur ta diɲɛ fan bɛɛ fɛ i b'a sɔrɔ a subventionné len don terrain voyageur mɔgɔw bɛ voyager terrain min na ça veut dire a service état kɔni b'a kɛ ka jamanadenw dɛmɛ a terrain yɛrɛ pour que a ka boli i bɛ taa sɔrɔ état bɛ musaka dɔ bɔ a yɛrɛ kunna n'an b'a fɔ o ma subvention k'a don a la ka se k'a compléter pour que terrain ka se ka boli donc o terrain benni tɛ se ka chemin de fer bin o ye alibi de ye o marchandise de tun nafa ka bon marchandise de kun nafa ka bon o ye alibi ye comme o ye fɛn ye min ye n'i ko ko duga de y'a bin tout seulement i b'i dogoto dɔ ɲini sinon n bɛ fɛn min f'i ye i ko bi même chemin de fer wulili min n'an b'a kuma na an b'a f'i ye an bɛ programme d'urgence de kɔnɔna na o programme d'urgence depuis octobre 2019 ni conseil des ministres ye o programme ko accepté k'a fɔ an bɛna wari bɔ teliya la ka don chemin de fer la pour que a ka se ka wuli teliya la an filɛ bi 2021 na o teliya ma se ka fɛngɛ kɛ est-ce que min bi fɔ la ani baara min bɛ ka fɛngɛ est-ce que u tɛ déphasage la donc or o wari bi bɔ yɔrɔ jumɛn a wari bɔ jamana de kunna c'est-à-dire chemin de fer volonté politique de b'a wuli i ko volonté politique de b'a jɔ là où nous sommes anw bɛ ministère min kɔnɔ anw bɛ ministère des transports kɔnɔna na n'a ka di i yɛrɛ ye journaliste ye e ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a kɔnɔna na c'est-à-dire chemin de fer min n'a fɔra ko gɛlɛya min b'a la o ye minɛnko gɛlɛya o ye sirako gɛlɛya ye et puis k'a gɛlɛyaw fana musaka fanga ka bon mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛ fɔ jamanaw kana a fɛngɛ kɔnɔna parce que concession ka échec dɔ y'o ye bailleurs de fonds tɛ se ka wari giriman ta ka di concessionnaire ma il faut que jamanaw ka don a la o de nana nouvelle réforme ninnu ye mais o wagati kɔnɔna na n'i ye ministère yɛrɛ musaka jateminɛ mun bɛ taa investissement ni fɛngɛw la peut-être musaka min bɛ don chemin de fer la ne ma da la k'a fɔ ko chemin de fer la 1/10 k'a bɛna chemin de fer la miliyari caman bɛ fɛngɛ ministère de transport kɔnɔna na mun bɛ don secteur de transport tɔw la entretien ni fɛngɛw la peut-être hali n'i y'a tila yɔrɔ 3 ye k'a tila yɔrɔ 1 di chemin de fer ma an bɛ min fɔ la chemin de fer ko la an t'o kuma fɔ la ça veut dire jamana yɛrɛ il y a une injustice
en matière d'investissement public. C'est-à-dire wari don yɔrɔ a bɛ donna da dɔ fɛ dɔ ka fasamanjiya bɛ o yɔrɔ ninnu na. Bon o fasamanjiya o chemin de fer de tɔɔrɔlen bɛ o kɔnɔna na parce que min kan ka don chemin de fer la ka se ka wuli a k'a ka baara kɛ o tɛ ka don chemin de fer la. Ni min fana fɔla k'o bɛ don i bɛ taa sɔrɔ a bɛ temps jan ta o la. Ça va me permettre de revenir sur la question pour nous dire que chemin de fer bi wuli o a tɛ wuli. Chemin de fer wuli a bɛ autorité politique bolo, notamment les nouvelles autorités politiques, parce que ni programme d'urgence n'a ma daminɛ olu ɲɛna a waleyalen a b'olu ka boloya kan. An balimaw nin tun ye chemin de fer du Mali baarakɛlaw ka surunadon tɔn mɔgɔw ka ɲɛfɔli ye. Anw yɛrɛw bɛ sɛgɛsɛgɛli la nka fɛn min kɔni dɔnnen don o de ye k'a fɔ jamana in kɔnɔ paraw dunu wulila paraw dunu bilara. Mɔgɔ kɔni tɛ chemin de fer dayɛlɛ ni tɛrɛnkungolo kɔrɔw ye arayi kɔrɔw ani wagon kɔrɔw. O kɔni n'i ye maliden caman ɲininka u bɛ fɛn kelen min fɔ nin ye waridun da dɔ de yɛlɛlen tuguni chemin de fer baarakɛlaw fɛ. Nka ni Ala sɔnna ma an bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ an ka don kibaru nata ninnu na inshallah. Tubabumuso dɔ bɛ ko Mari, ale ye kalanso dɔ jɔ Bamakɔ bakun kan. Kalanso min ni bozo minnu bɛ bada kɛrɛfɛw la Bamakɔ yan, kɛrɛnkɛrɛnna Badalabugu bozo, olu ka denmisɛnw u bɛ se ka kalan cogo min na kalanijɛ la ka taa fara bololabaaraw kan. A kalanw dɔ ye bozokan kalanw ye. Dɔgɔnɔden dɔ bɛ nin kalanyɔrɔ in na, a yɛrɛ ye bozokan kalan k'an dɔn. Nin kalanso in bɛ sen na a bɛ san 3 bɔɲɔnko bɔ. Kilasi fɔlɔ, 2nan, 3nan olu bɛ sen kan. San nataw la kilasi 4nan o bɛ dayɛlɛ. Alamisa don juillet kalo tile fɔlɔ san 2021 nin kalanso kɔfɔlen, kalanso min n'u y'a tɔgɔ da ko Karama, a ye wele bila Mali bozow ka tɔnba ma n'o ye bozo Kabu ye ka sanga u ka denmisɛnw ka walan ɲɛnajɛ ma. Sera minnu sɔrɔla kɛnɛ kan ye olu filɛ nin. Ne tɔgɔ Burulayi Konate. Jɔyɔrɔ jumɛn b'i kalanyɔrɔ in? Ne ye kalanyɔrɔ in kalamɔgɔ ye. N ye a directeur fana ɲɛmɔgɔ ye. Kalanso Karama. An ka kalanyɔrɔ la yan, an bɛ denmisɛnninw dege fɛn caman na. An b'u dege tubabu kalan na, an b'u dege jatebɔ la, an bɛ bɔgɔdaga dilan ani bɔgɔlan an b'o kɛ yan. Ziiriw bɛ da yan. Kalanyɔrɔ in bɛ a bɛnna wa? Kalanyɔrɔ in ɲinan y'a san 3 ye. Kilasi b'a daminɛ joli ka taa bila joli? An y'a daminɛ kilasi fɔlɔ fɔ kilasi 3nan. Donc ni maa min 3nan tɛmɛ i bɛ taa dugu kɔnɔ. An bɛ yan fo kilasi 6 mais san o san an bɛ kilasi 1 dayɛlɛ parce que maître min b'an bolo o t'an permettre ka kalan kilasi bɛɛ dayɛlɛ mais an bɛ ka dayɛlɛ san o san kilasi 1. Denmisɛnnin minnu bɛ yan u ka kalan lahala ye cogo di? A bɛ sara walima a tɛ sara? Denmisɛnnin minnu bɛ yan u ka kalan taabolo ka ɲi. An ka kalanyɔrɔ la a man gɛlɛn parce que an ka kalo sara ye 200 dɔrɔn. Minnu bɛ dangan kɛrɛfɛ la n'o ye an balima bozow ye, a ka ca olu ka denmisɛnnin dɔ b'a la ka na kalan kɛ yan ka ba tigɛ ka na yan. A kɛlen bɛ k'o laɲini cogo di? Ekɔliso in yɛrɛ sababuba a dayɛlɛnna parce que n ka ɲɛmɔgɔ ale y'a jateminɛ k'a fɔ ko bozoden caman bɛ olu tɛ ka taa kalanyɔrɔ la, o tɛ ka kalan sɔrɔ. O hukumu kɔnɔ a y'a lajɛ ka dɛmɛ ɲini ka kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛ. A kɔliden fanba ye bozoden ye mais mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka na i bɛ se ka na pour que i ka na an ka ekɔliso la yan. An bɛ na kurun de la sɔgɔma o sɔgɔma an bɛ kulun ta dangan na an bɛ na ekɔli la donc midi fɛ an bɛ taa so an bɛ na teni. Kumakan min bɛ ne fɛ o ye jamana ɲɛmɔgɔ n'u sera k'an dɛmɛ parce que an bɛ baara min na baara a ka gɛlɛn dɔɔni a dépense ka bon wa ko ka ca n'u an sera ka dɛmɛ sɔrɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Dɔgɔnɔden dɔ bɛ nin kalanyɔrɔ in na a yɛrɛ ye bozokan kalan k'an dɔn. A ka seerew filɛ nin. A tɛ taa kalan min? I bɛ kalan na yan? Awɔ. Bozokan kalan na o kunna i y'a dɔn? Awɔ. I bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ? Awɔ. Yeko n kɛra mɔgɔ mɔ sa n kɛra kalama la jumɛn n kɛra mɔgɔ mɔ sa ten gawusa o si ɲiniwo bɛ tan tuni n kɛra wa tan tuni mama ni a sun ten a k'i mɔ a k'i ara. I ni ce. Ne tɔgɔ ye Isa Sinɛnta ne bɛ bozo Kabu biro la ne ye an ka association ni diinɛ ɲɛmɔgɔw cɛ taamaba ye an ka association kɔnɔ. Bi an bɛ gun kan ka sababu kɛ tubabulaka dɔ a ye kalanso dɔ jɔ yaasa denmisɛnnin minnu bɛ bada kɛrɛfɛw la kɛrɛnkɛrɛnnen an balima bozodenw olu bɛ se ka kalan cogo min na bi an b'u ka ɲɛnajɛ kɛnɛ kan bozo Kabu tɔgɔ la ka nisɔndiya de ye jumɛn? A diyara n ye tiɲɛ na a diyara n ye a bɛnna ma fɛnɛ an bɛ min fɔ tubabumuso ye an b'a fo hakɛ tɛ foli min na dan tɛ foli min na parce que munna anw bosow ni sɔmɔnɔw hakili la ko kalan de b'a to i tɛ taa ɲɛ den 2-3 b'i bolo n'i ye 2 bila ka taa kalan na sini ma olu bɛ se k'aw ma sini ɲɛsigi ye anw bɛɛ ko f'an bɛɛ k'an kɛ kurun de kɔnɔ k'an kɛ bugu de kɔnɔ diɲɛ bɛ ka avancer cogo min na il faut k'an fana ka avancer diɲɛ de nɔfɛ bi foyi tɛ ɲa dugukolo in kan ni dɔnniya dɔ t'i la i bɛ se ka baara kɛ ni min ye jɛgɛminɛ jɛgɛ mara jɛgɛ laja jɛgɛ feere a si tɛ ɲɛ fɔ kalan dɔ de ka k'i la o tuma an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bosoden fɛn o fɛn sɔmɔnɔden fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ n'a lamina n'olu bɛ dangan na
an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala kama kira kama u ka na n'u denw ye u ka n'u di u kana kalan o ye tiɲɛ dɛ mais u bɛna bolola baara min kɛ o b'u ka sini ɲɛsigi ɲɛ u bolo baara bɛɛ tɛ kalan ye o mais kalan dɔw fana bɛ yen min bɛ se k'a to sini ma sini i bɛ se k'i yɛrɛ ta i bɛ se k'i somɔgɔw ta an bɛ tubabumuso fo a ka baara la a n'a dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini bozo kabu ɲɛmɔgɔw fana fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ nin ko in a ka se ka sira sɔrɔ fɛn caman b'a la n'olu ma don a la hali ni kurun dilan bɛ se ka k'a la u k'u dege kurun dilanw na yan a n'an ka bosoya fɛn minnu bɛ yen n'olu dɔnnen tɛ u ka n'o ɲɛf'u ye u ka se ka baara kɛ olu kan an ka kumakan laban ye min ye e yɛrɛ min nana an bɛ ka foli b'i ye sabu i fana cɛsirilen don bozoya ɲɛtaa la hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛtaa sabati Ala k'an ka laɲiniw Ala k'u sabati an bɛ Ala taala deli dɛmɛ tɛ Ala min ka dɛmɛ bɔ Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an ka dɔn k'a fɔ an ka ɲɔgɔn minɛ o de ɲɔgɔn tɛ koyi boso n'an ma ɲɔgɔn minɛ minnu ye ɲɔgɔn minɛ o b'a k'aw la a b'aw ta n'Ala ye o tuma an ka ɲɔgɔn minɛ de ɲɔgɔn tɛ hali bi n bɛ boso ni sɔmɔnoden bɛɛ wele bɛɛ ka fara boso kabu kan an b'a fɔ ko k'u ka tɔn bila dɛ nin ye tɔn de ye an bɛɛ lajɛlen bɛ min kɔnɔ mais o t'i bali k'a fɔ i ka tɔn tɛ yen k'i to i tɛ taa baara kɛ o la wala an ka wele bɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan sabu jamana in bɛ yɔrɔ min na bi walahi n b'a fɔ n bɛ tila ka segin a kan n'anw farala ɲɔgɔn kan ka wuli ɲɔgɔn fɛ don o don jamana bɛ ŋuna o don a bɛ dɔn k'a fɔ dɔw wulila k'u jɔ bi exemple fitinin dɔrɔn b'o di bɛɛ y'a ye mɔgɔ dama ni présenté Fifi an boso y'a dɛmɛ a kɛra cogo min na a ye record min bati bɛɛ y'a ye o ye exemple ye k'o di bɛɛ lajɛlen ma n ka foli b'i ye an balimaw an faso Mali juma tɛmɛnen kɛlɛtigɛ wale fila ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko olu taara ka Mali sɛgɛrɛ o kɛlɛtigɛ wale fɔlɔ o kɛra Boni bɛ Mopti mara la a kɛlɛ senfɛ Mali sɔrɔlasiw u ka kɛlɛcɛ 6 olu fagara o kɛlɛ senfɛ kelen bɛ o fana jogina min ye kɛlɛtigɛ wale filanan ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw olu ka kɛlɛbolo min bɛ an fa dugukolo kan n'a bɛ fɔ a ma ko MINUSMA olu ka kɛlɛbolo diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba n'o ye ONU ye olu ye kɛlɛcɛ minnu bila ka na an fɛ Mali kɔnɔ yan jamana kɔrɔn fɛ kɛlɛtigɛ wale taara k'olu sɛgɛrɛ sɔrɔdasi cɛ 15 k'olu jogina nin kɛlɛtigɛ wale fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra juma tɛmɛnen de Lazara seliw olu tɛmɛlen kɔfɛ Mali sɔrɔdasiw ka kɛlɛdaga min bɛ Boni ko kɛlɛ taara ko yɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ nka kɛlɛ senfɛ Mali sɔrɔdasiw ye kibaruya lase ka fɔ u ye kɛlɛ bɛn kɛlɛtigɛla ninnu tun ye daga min sigi k'u y'a dagaw ci i n'a fɔ kibaruya bɔra an ka Mali sɔrɔdasiw olu ka laseli bonda siraw fɛ nka kɔlɔlɔ ko Mali sɔrɔdasi cɛ 6 olu fagara kelen jogina nin yɔrɔ kelen de la février kalo tɛmɛnen Mali sɔrɔdasi cɛ 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu fagara kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ an ka kibaruya ɲini yɔrɔw la ko Mali ka dugu min bɛ kɔrɔn fɛ n'u ko a ma ko Ishagara ko mɔgɔ dɔw n'o ye dagasigikɛba dɔw ni kɛlɛtigɛbaga dɔw ye k'u ye mugu don bolifɛn dɔ la MINUSMA olu bɛɛ u ka kɛlɛcɛw wuli ka yɔrɔ dɔw sɛgɛrɛ u taara o yɔrɔ dɔw de la ye n'o ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw ka kɛlɛbolo ye dɔw de taara kɛlɛ bi u kan yɔrɔ la ko olu fana tun taakun ye n'o ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw ka sɔrɔlasiw ye taakun min tun bɛ u la o de ye k'a fɔ bolifɛn dɔw tun bɛ yen k'u taara o bolifɛn ninnu sɛnsɛn o sɛnsɛnli de senfɛ ko nin mugu nin cir'u la diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw ka bolifɛn u ka sɔrɔlasi cɛ 15 o sɔrɔlasi cɛ 15 ninnu na 12 b'a la olu bɛɛ ye Aliman kɛlɛcɛw ye k'olu jogina u ye ninnu doni pangulu na ka taa n'u ye Gawo sabu dugu de tun ka surun u la u bɛ se ka banabaatɔ ninnu magɛn cogo min Alimanw yɛrɛ ka minisiri min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ ko jamana u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔw la a ye dantigɛli kɛ n'o ye Heiko Maas ko nin ma kɛ olu fɛla ye nin jigilatigɛ kɛlɛtigɛ jugu in a bɛ fɛn min jira dɔrɔn o de ye ka fɔ cɛsiri ka se ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka papalikɛla ninnu ani walijugukɛba ninnu ka kɛlɛ bɛn k'a daga wuli cogo min o Faransi fana olu fana y'u kanbɔ k'a fɔ ko nin kɛlɛtigɛ wale minnu jirala nin kɛlɛtigɛ wale minnu kɛra k'olu bɛ MINUSMA u ka sɔrɔlasiw jigiya kɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'a fɔ Faransi ko k'a bɛna dɔ bɔ a ka kɛlɛcɛw la an fa dugukolo kan n'o ye Mali ye sabu k'u ka sɔrɔlasi daga minnu bɛ yan u bɛna daga dɔw datugu olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛn min ɲini sisan o ye k'a fɔ Mali kɛlɛ doni wala Saheli jamanaw kɛlɛ doni
olu kelen tɛna don a jigiya kɔrɔ u bɛna wele bila diɲɛ setigi jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min l'Europe jamanaw ye. N balimaw juin kalo tile 26 tɛmɛnen jama lajɛ yɔrɔba min filɛ anw fɛ Bamakɔ yan n'a bi fɔ a ma ko CICB n'o ye Centre International de Conférence Bamako ye. Mali maraba minnu bɛ ni donlatɛmɛ fanga in n'a kalifara u la. Asimi Goita tuma min na a ye Choguel Kokala Mayiga sugandi a n'a jɛra ka minisiri sigi ka minisiriw sigi o minisiriw sigilen kɔfɛ u ka baara kana kɛ fiɲɛtɔ baara ye bilasirali kɛnɛ dɔ sigira o min ye laɲini laseli kɛnɛ a sigira a sigikun tun ye min ye minisiriw ye cogo min baara min n'a kalifara o minisiriw la u bɛ se ka baara nin u bɛ se ka jujɔn cogo min a kan ka kɛ kɛcogo minnu na taasira ni taabolo minnu b'a la fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ o kan ka kɛ kiimɛ minnu kɔnɔ n'o ye gouvernement ka baaraw ye a kɛnɛ sigili dayɛlɛ la min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a ye hakililajigin kɛ donlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Asimi Goita ye a ye kuntilenna minnu ta cogo min furancɛ fanga in wala donlatɛmɛ fanga in charte kan minnu taara jamanadenw ye o kan ka waleya ni sira minnu ye a kana kɛ dalafɔli dama ye a ka sinsin dusukun na wa a ka waleya kɛtaw la diɲɛ don o don a ka lawaleya. Choguel Kokala Mayiga a y'o ɲɛfɔ waati min a sɔrɔla ka a minisiri tɔɲɔgɔnw a ko a bɛ fɛn min f'u ye o ye lamɛnli de ye ka maaw lamɛn k'u tulomada mɔgɔw ye u tulomadalen kɔfɛ u ka lamɛnli kɛ n'u ye lamɛnli kɛ u ka faamuya kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o de ye malidenw ka hami ye u ka baara kɛ ni malidenw ka hami ye ca o ca n'a bi kɛ fo ka nɔ bɔ a la de wa nɔ ninnu bɛ tali kɛ malidenw yɛrɛw ka kɔnɔganko weleli a y'a jira k'a fɔ baara min n'u bolo dara a kan ka dɔgɔda cogo min ka sabu kɛ jamanadenw ka kɔnɔganko ye i n'a fɔ an yɛrɛ da sera fɛn min ma sisan waati minnu dɔgɔdara waati ninnu a ka se ka kɛ o kɛcogo la an ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan o seereya ninnu filɛ nin ministre kura sariya min bɛ gouvernement a baara ka tile k'a ɲɛ o sariyaw de fɔra bi u ye question caman posé ɲininkali caman kɛr'u ma k'u k'a faamu parce que kuma ko temps tɛ n bolo ka rodage kɛ ou bien ka stage kɛ an kan ka fonctionner à 100 à l'heure tout de suite maliyɛnw bɛ kan kɔnɔ o de la filanan o ye k'a fɔ premier ministre ni ministre kan ka baara kɛ cogo min na n y'a f'u ye k'u kan ka bɛn an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka tila k'a fɔ ko ministre damadamaw bɛ yen ministre de la sécurité ministre de la justice ministre de la refondation ministre des réformes institutionnelles ministre de la réconciliation min chargelen don accord d'Alger la ni transition banna nu baara in ɲɛna bɛɛ b'a fɔ ko transition ɲɛna mais y'a fɔ ko olu tɛ se ka réussir ni ministre tɔ ninnu bɛɛ mu fara ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ minnu bɛ santé la o furakɛliko la minnu bɛ dun ka fa y'a dɔn ni kɔngɔ bɛ mɔgɔw la élection ko u t'a lamɛn o minnu bɛ élevage kɛ ka baganmara ka mɔni kɛ ka jago kɛ ka industrie kɛ ka jeunesse emploi kɛ minnu bɛ occuper musow la a ministre bɛɛ ministre min bɛ occuper syndicat la y'a dɔn ni grève bɛ kɛ mɔgɔ hakili sigilen tɛ donc bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ne yɛrɛ ka baara kɛcogo y'a f'u ye u k'a faamu n bɛna ministre o ministre n b'a wele a kɛra kalo kɔnɔ o kalo fila kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ ne ni ale bɛ sigi gɛlɛya min b'a fɛ a k'a fɔ n ye principe gouvernement coordonné de ni ministre ma bɛn ale bɛ arbitriya kɛ kuma k'u ka ko bɛɛ kɛ u ka kuma fɔ u ka bɛn ko la u n'u bɛnna min kan u kana fɔ ne b'u soutenir u ka se ka réussir n'a ye baara kɛ nin cogo la n b'a dɔn tigitigi ko transition in bɛ réussir k'a f'u ye fana transition kɔfɛ an bɛɛ maliyɛnw an bɛɛ balimaw ye an k'a kɛ ni transition banna an ka kɛ balimaw ye maliyɛnw bɛ k'a fɔ transition ɲɛna ministre ninnu u ye baara ɲuman kɛ o de kama i ye welewelekan dɔ bila ka taa an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fɛ i y'a fɔ ministre des cultes ma ani ministre de l'action humanitaire u ka jateminɛ kɛ don dɔ kan ka choisir mali dugu 17 misiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la église bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u ka duwawu kɛ duwawu de kan ka kɛ transition ka réussir mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ se ka duwawu kɛ u ka jateminɛ kɛ parce que an ye diinɛ jamana de an ye barika jamana de n'o kɛra duwawu bɛ minɛ n ye ci bila ka taa parti politique ma an ka bɛn n'an bɛnna mali bɛ bɔ nɔgɔ la an balimaw tuma min na Choguel Kokala Mayiga a tun sugandira an ka dɔnkibaru jan tɛmɛnen ninnu na an tun y'a fɔ aw ye k'a fɔ min ye donlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye tuma min na a ye jamana dugulenw
ani diinɛ ɲɛmɔgɔw ani minnu ko u b'a fɛ ka u cɛsiri faso jɔli la hali n'u tɛ politiki tɔnw ye olu tun welela Asimi Goita fɛ jamana fangakuntigi Bulona Kuluba o kɛnɛ kan foli ci tɛmɛnen kɔfɛ tun y'a ka ŋaniya jira k'a fɔ a b'a fɛ ka M5 RFP mɔgɔw ka jamana marabulon kuntigiya n'o ye premier ministriya ye k'u kalifa u la o baara min kɛra Choguel Kokala Mayiga sugandira o bɛɛ lajɛlen bɔra kalama k'a fɔ a ye taama caman kɛ mɔgɔ minnu kɔnna ɲɛ jamana marabulon ɲɛmɔgɔya la a taara taama ka taa bɔ ninnu bɛɛ k'u yɛrɛw ka hakilinataw ta ale min tun ye dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra minnu ye Ibrahim Boubacar Keita kɛlɛ k'a fɔ ko a ka fanga taabolo ni kɛcogo man ɲi olu minnu n'olu fɔlɔla ka wuli k'u jɔ olu laban jamana marabulon n'o ye premier ministre ye a nana kalifaw la Choguel Kokala Mayiga tun taara bɔ o mɔgɔw ye o de senfɛ sa min ye ale yɛrɛ bɔra kolo min na n'o ye M5 RFP mɔgɔw ye u yɛrɛ y'u ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ u y'a ɲɛmɔgɔya tuma min ale kɛra jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye u y'a kalifa Madame Si Kajatuso de la an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu na aw ye a ka kumaw mɛn min ye jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye a yɛrɛ kɔni k'a nana b'u ye aw b'a kalama fɛn ko fɛn bɛ yen ni o ka kan ka kɛ magwɛn bilasirali ye sabu Madame Si Kajatuso tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ni sinsin wɛrɛ bɛ Choguel Kokala Mayiga la sabu a bɛ olu de ka ci la a bɛ jamana de ka ci la olu ye ɲɛfɔli k'a ye komi a kɛra jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye o tuma kɔnɔguwanko minnu bɛ jamanadenw la sabu minnu y'a to olu wulila ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in kɛlɛ Choguel Kokala Mayiga ye layidu ta k'a fɔ layidu minnu taara ale fɛ don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye tun da sera nin bɛɛ lajɛlen ma haminako minnu n'o kan ka kɛ jamana ka kɔnɔguwanko ye da sera nin bɛɛ lajɛlen ma k'o ma kɛ cogo o cogo u tun ɲiningara u ko olu b'a jira la k'a fɔ u ka hakilinata n'u seko n'u damajira u seko mana kɛ fɛn o fɛn ye o tuma u bɛn'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ sabu olu tɛ fɛn wɛrɛ kɛlɛ la u bɛ jamanadenw de ka kɛlɛ la hakilila k'a fɔ an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu na an tun ye ɲɛfɔli k'aw ye hali kunungo dɔnkibaru la a ye kibaruya dɔw sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na a ye u yɛrɛ ka mɔgɔw bisimila jamana marabulon ka daga la n'o ye primature so la a ka hakilina ye baara kɛcogo minnu ye ani kalifa minnu dira a ma a bɛ se a n'a jɛɲɔgɔnw u bɛ se ka kalifa ninnu sɛnsɛn cogo min na a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma o kɛra juin kalo tile 27 tɛmɛnen a ye u bɛɛ lajɛlen minnu kɔni sensira ye a n'olu ye kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a daminɛ kɛra fɛn min ye k'u waleɲuman dɔn u ye cɛsiri minnu kɛ n'o de nana wolo ni lahalaya ninnu na faso kɔnɔ bi nka a ye perepelatigɛ d'u ma k'a fɔ tiɲɛ don ale kɔni ye jamana marabulon kuntigi ye bi n'o ye premier ministre ye a bɛɛ ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ ale ye M5 RFP ka cɛden de ye ale yɛrɛ bɔra kɔnɔna na wa u ka laɲiniw de y'a ale se nin yɔrɔ in na a ko a tun tɛna se ka faamu wa a tun tɛna se ka kɛ ko bɛn ta ye n'ale ye nin baara bɛɛ lajɛlen daminɛ primature la ka mɔgɔw wele ani mɔgɔw ka sigi wala ka mɔgɔw sɛgɛrɛ hali n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ a n'u delila ka kuma nka baara jujɔn waati a n'u ka kuma a ka hakilinataw falen cogo min u bɛ se k'ale dɛmɛ a ka baara in na Choguel Kokala Mayiga ye fɛn min fɔ bamanankan na a fɛmɔw ye o de filɛ nin ye maliyɛnw k'a dɔn k'an mana baara kɛ M5 dɔrɔn an nana baara kɛ maliyɛnw bɛɛ ye o ye kelen a filanan président de la transition ani ne yɛrɛ ani autorité supérieure de la transition an ko transition sigilen bɛ pilier 2-3 de kan pilier fɔlɔfɔlɔ o ye lakana tant que lakana ko ma ɲɛnabɔ en tout cas dɔ ma bɔ gɛlɛya la a bɛ transition réussite a b'a gɛlɛya mɔgɔw bolo o don a ɲɛnabɔli a bɛ chef suprême des armées o ye président de la transition ani premier ministre ani sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw bolo pilier filanan ye mun ye o ye les réformes politiques et institutionnelles an ka ko bɛɛ kɛ gɛlɛya min bɛna don o don politique sira fɛ ni élection kɛra mankan bɛ wuli sariyaw bɛ voter mɔgɔ tɛ s'o ma an ko o sariyaw b'u dilan ni constitution k'u dilan pour ka kɛ min ka di maliyɛnw ye o pilier sabanan ye mun ye o ye ka bɛn ni lafiya sabati jamana kɔnɔ négociation ni syndicat bɛɛ gouvernement kan k'i jija samasabali ni mankan kana wuli ale ni syndicat cɛ n'o pilier saba n'an sera k'u sigi transition bɛ se ka hakili bɛ sigi baara bɛ se ka kɛ maliyɛn bɛ ka ministre ale ye ganbe mun fa ye a bi cogo min na n'a ma fɛn fara kan a kana foyi bɔ a la n'i kɛra ɲɛmaa ye
i b'i tulo dayɛlɛ k'i ɲɛ dayɛlɛ k'i datugu i bɛ bɛɛ lamɛn i bɛ yeli kɛ n'i kɛra ɲɛmaa ye i ka na i kɔfilɛ n'i kɔfilɛ i bɛ ɲaman to yen nka an bɛ mun ɲini an b'a ɲini ala fɛ nin transition in ala k'a k'a ma hɛrɛ ye k'a k'a ma kɛnɛ ye k'a k'a ma si ye k'a k'a ma kɛnɛya ye ala k'a baraka d'a ma ka fanga d'a ma an minnu b'a kɔn fana an fana ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a dɛmɛ an kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ tiɲɛni kɛ. Kulubali